an bɛ foliba di aw ma aw minnu ye danaya da renouveau ka cakɛminɛw ka walasa k'aw kunnafoni aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔkun o dɔgɔkun nin ye laada ye laada min ni a tɛ wuli kunnafonidilaw dama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔnɔ ka se k'u hakilina di jamana kunkankow ma an y'a tɔgɔ da ko 7/7 o kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoni minnu bɛ kɛ ntɛnɛn ka se juma ma an b'olu bɛɛ dala salo ka se ka kuma olu kan o la nin dɔgɔkun in kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni yakubayara kosɛbɛ nka kunnafoni la belebeleba o ye kunnafoni bakuruba kelen o de la an y'a laɲini jamanadenw ka yamaruya kɔnɔ ka bakuruba kelen ta bi bakuruba kelen ye jumɛn ye o ye k'a fɔ min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga sibiri tɛmɛnen yɛrɛ septembre kalo tile 25 ale taara diɲɛ seleke 4 tɔnba olu ka lajɛrɛ min bɛ kɛ san o san ka taa kuma Mali tɔgɔ la yen nɔ a ye kuma minnu fɔ olu ma taa maa dɔw jimi sira fɛ an bɛna an da don o ni ɲɔgɔn cɛ o bɔlen kɔ yen nɔ mɔgɔ dɔw fana taara ka taa ale yɛrɛ kunbɛn malidenw ma ɲɔgɔn faamu o ko kan bɛɛ ni hakilina don ka fara o kan faransikaw fana ni olu y'u hakilina di ko in kan an bɛna kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ka bakuruba kelen kɔnɔna la nka aw b'a dɔn k'a fɔ laada kɔrɔ don anw fɛ yen nɔ yanni an ka don an ka bakuruba kɔnɔna la an bɛ ngɔrɔnin kɛ kumani dɔw bɛ yen nɔ ka se ka dɔɔni fɔ olu la an bɛ fitinin fɔ olu la maa welelenw ye Maliki Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Maliki ni ɲankuma kaba i ni sɔgɔma n b'a fɔ Dawuda ye fana ni sɔgɔma ka taa se Basaro ma ka taa se Dimitri Sori Ibrahim fana ma ko bɛɛ lajɛlen fo ka renouveau cɛ n'a muso ko bɛɛ lajɛlen fana fo ka maliyɛnw fo ka Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn k'a fɔ maa o maa bɛ k'an lamɛn nin wagati in na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɔw kɛ an ka maaw ma fatura kɛlɛkɛda la maliyɛnw fana fatura ka dɔw kɛ an ka forow bɛɛ lajɛlen Ala ka lafiya dabɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na k'u sigiyɔrɔ bɛn Alijannatu Firidawusi ma maa minnu fana bɛ bi na k'a fɔ k'u bɛ degun kɔnɔ Ala ka fiɲɛ bɔ daw d'u ma ami Mugadam Maliki Konate Sori Ibrahim Diallo i ni ɲankuma kaba an b'i fo ka foli kɛ télé filɛbaga radio lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mama Sogole ma na sanga in kɔnɔ u bɛ yɔrɔ la k'u bɛɛ lajɛlen fo an baro kɛ ɲɔgɔn fana ka foli bila u la u ka courage la sabula wale mana bila u ma wagati u bɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ yɛrɛ fo ka groupe renouveau ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin jamana in ma jamana marabagaw Ala ka hakili ɲuman ani jamana ta fanga Ala ka d'u ma Ala ka jamana basigi kono lamɛn sa Maliko don Basaro Aidara ka bɔ Amapula Bani Asimi i ni ɲankuma Isa ni sɔgɔma n b'i fo k'a fɔ ko i ma ɲɔrɔn visite mu compte rendu kɛ fɔlɔ an ma ɲɔgɔn ye o de sinon n ye i ma compte rendu kɛ ni fugula ye ne de nana ka bɔ Ɲoro kaba d'accord n b'i fo i ka wulikajɔ ni i ka cɛsiri la an barokɛ ɲɔgɔn minnu ni olu bɛ kɛnɛ kan an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma k'an filɛbagaw fo k'an lamɛnbagaw fo ka foli lase jamana ɲɛmɔgɔw ma ka foli lase an ka finitigi minnu ni olu ni tora jamana gɛlɛyaw la dɔgɔkun in kɔnɔ an bɛ tasi bila kɛ ka se u ma ka nisɔndiya foli kɛ ka se maa minnu ni olu garisɛgɛ jara min o ye DEF ni CP baki o résultat minnu bɔra ka fɔ minnu ma sɔrɔ k'ale bi k'u cɛsiri jamana fɛnɛ ni a tiɲɛ dɔw ye fɛn dɔw bɛ yen a bɛ ja bunadamaden mɛ Ala t'a don i garisɛgɛ la waati dɔw la donc an bɛ o foli lase ka fɔ mɔgɔw ye ko an sigilen don hakilinata di don ni Ala sɔnna ko ni min bɔra n'o ma bɛn k'o bila hakili ka minɛn kɔnɔ ayiwa Dawuda Kinda nin ye ale siɲɛ fɔlɔ ye anw ka kɛnɛ kan nka groupe renouveau cakɛminɛnw sanfɛ dunan tɛ yen nɔ Dawuda Kinda ye kunnafoni jateminɛlikɛla ye wa a yɛrɛ fana bɛ sɛbɛnniw kɛ kunnafoni gafew kɔnɔ ka se ka hakilinaw di Dawuda i ni ɲankuma ni sɔgɔma Isa Kaba maaw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ bɛ Maliki Basaro ale ni Sori ka staff technique bɛɛ fo administrateur fo ka télé ni radio lajɛbagaw bɛɛ fo voilà donc aw yɛrɛ n b'aw fɔ aw ka baara la kosɛbɛ n tɛ tilaw la c'est que kunnafoni dina ne bolo école karamɔgɔ de don donc vraiment jamana in lajarabi min b'an na Ala ka halibi a nɔgɔya an bɛna kuma min fɔ Ala ka bɛn sababu ye amina yarabi Ousmane Togo ale bɛ réalisation na Bintu Napo ani Vincent Togo olu bɛ min ye son na Dramane Kone ale bolo bɛ régie d'antenne na an bɛ foli di u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka bakurubaw la yanni an ka don o kɔnɔ dɔgɔkun in kɔnɔ Mali kan y'a ye k'a fɔ kunnafonidilaw ye jɛrɛba kɛ jɛrɛ min ni fɛn fila olu fɔra k'o bɔgɔlɔ dɔn min ye an ka aide à la presse min ni sariya de don a kan ka di an ma nin y'a san 3 ye a ma di ka fara o kan ko misɛnnin wɛrɛw bɛ yen
i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an lamɛnbagaw y'a la wajibi de don an kan. Bon Kaba n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ kunnafonidilaw je crois que fɛn caman bɛ fɔ mɔgɔ caman bɛ jalaki bin Mali kunnafonidilaw kan mais u t'a lajɛ k'a fɔ kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka jamana in kɔnɔna na. N'i ye jateminɛ kɛ a bɛ fɔ k'an ka kunnafonidilaw k'u bɛ Bamakɔ yan u tɛ foyi kɛ u bɛ copier coller kɛ u tɛ foyi kɛ u bɛ taa cérémonie na u bɛ taa per diem minɛ n'an b'a fɔ o ma ko frais d'essence. Donc n'i y'a jateminɛ kunnafonidi fana ye kunnafoni ye nafolo de ye. N'i ko k'i bɛ nafolo an ka jagokɛminɛ ye nafolo de ye kunnafoni de ye. Donc n'o jagokominɛ ye nafolo ye e ka o jagominɛ maaw b'o san gratuitement. Ejala e ka jago bɛ taa ɲɛ wa i bɛ segin kɔfɛ hali n'i y'a sɔrɔ e kan ka formation minnu kɛ n'i y'a sɔrɔ e k'a fɔ e kan ka dɔnniya minnu ɲini i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bila kɔfɛ bi n'an ka jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ ko maliyɛn minnu bɛ yen k'a fɔ ko kɛmɛ sara la mun bɛ t'i jɔ kiosque la k'a fɔ k'i bɛ taa journal san ko ka taa kalan i bɛ taa sɔrɔ maaw b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i bɛ bɔ service da la na journal diyan ka bɔ aw ka service la i bɛ taa site web kan i bɛ taa sɔrɔ maaw b'a copier ka dɔw yɛrɛ t'i ka site yɛrɛ lien partager mais u bɛ article cɛ dɔrɔn ka taa bila page Facebook mais u t'a ɲini k'a fɔ e ye gɛlɛya min kɛ k'a ɲini i bɛ taa sɔrɔ o gɛlɛyaw bɛ journalistes kan en même temps rédaction fana na i bɛ taa sɔrɔ nafolo fana na nafolo min bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko rédaction bɛ se ka enquête kɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko journaliste bɛ wuli ka enquête kɛ a bɛ weleli de kɛ téléphone na a bɛ essence jeni a b'a ka temps jeni a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka wuli ka se yɔrɔw la mais o bɛɛ lajɛlen nafolo de jɔn de b'o nafolo di kuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ ko anw sigilen bɛ yan ko pourquoi anw tɛ taa ni kunnafoniya ɲini mais a bɛ taa kunnafoniya ɲini cogo di jɔn ye nafolo d'a ma e mun kan ka e mun bɛ k'a fɔ ko e y'a ka lecteur walima e y'a ka téléspectateur walima e y'a ka auditrice ye walima e auditeur ye e mun kan ka nafolo d'a ma e bɛ k'a ka o information exploiter fufalaki ten donc ale bɛ baara kɛ cogo di sini ma a bɛ sini baara kɛ cogo donc o gɛlɛya bɛ kunnafonidilaw kan faut que mɔgɔw k'o faamuya kunnafoni fɛn fɛn bɛ ye kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ a fanba caman bɔra an ka Mali kunnafonidilaw yɔrɔ parce que kɔfɛ mɔgɔw b'u bila condition na o de kosɔn u bɛ taa o baara ninnu kɛ k'a di olu ma donc n bɛ fɛ ka mun fɔ aide à la presse ye 1,200,000 kasabi don jamana de y'a laɲini ko k'a di journalistes ma Mali journalistes ma san o san depuis Alpha tile fo ka na se sisan ma n'i y'o jateminɛ kɛ kalaya ye nin y'a san 3 ye a tɛ ka sɔrɔ hali o mun yɛrɛ filɛ n'i y'a mɛn 1,200,000 n'i y'a fɔ da la a ka bon mais Mali journalistes la n'i ko k'i b'a tila i bɛ taa sɔrɔ hali mɔgɔw tɛ 1000 sɔrɔ dɔw tɛ 1000 sɔrɔ comme a sɔrɔ comme a bɛ n'a fɔra k'a bɛ tila cogo donc n'i y'o bɛɛ jateminɛ k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ san 3 ko jamana ni o kan k'o di anw ma ko o ma di donc ni mɔgɔ dɔw ko k'a fɔ ko anw wulila k'an bɛ transition kɔnɔ k'an bɛ ka mais dɔw wɛrɛ tɛ o 1,200,000 a sigiyɔrɔma 3 o joli 1,600,000 tɛ wa an bɛ ka fɛn joli kɛ bi in na ko miliyariw bɛ ka ta k'a don a la pour juste journée 3 ou bien journée 2 ɲɔgɔn na n bɛ misaliya ta assise nationale kan miliyari 1 ni kɔ tɛna don o la wa pour 3 jours 4 jours o tɛna kɛ wa mais nin ye san 3 ko de ye ko k'a di presse ma cogo min na o bɛ se ka baara kɛ sariya de don pour que o bɛ se ka baara kɛ ka se k'o fana kɛ o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i ye Covid ta k'a lajɛ Covid nana an fɛ yan jamana kɔnɔ a fɔra fɛnɛ ko Covid la a kɛra sababu ye ka baarakɛda caman tiɲɛ kunnafonidila bɛ taa kunnafoni ɲini de la jama cɛda de n'a fɔra ko o jamana jɛrɛ tɛ kɛ n'a fɔra ko o fɛn na condition dɔw de b'a la pour que parti a bɛ gɛlɛya don kunnafonidila ka baara kɔnɔna na donc o hukumu kɔnɔna ko ka nafolo dɔw ta k'a di secteur dɔw ma adressé mais pour k'a ma di kunnafonidilaw ma donc o hukumu la kunnafonidilaw fɛnɛ bɔra ka laseli kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma nin mun filɛ nin ye anw n'a ka hakɛ kan an ka hakɛ de don a kan ka d'a ma cogo min na o bɛ se ka d'a ma o de kɛra sababu ye ka kunnafoni filanan ni dɔgɔkun in kɔnɔ o bɛ tali kɛ kosɛbɛ min ye organe unique de gestion des élections ko a tɔgɔ dara ko autorité indépendante de gestion des élections i y'o kunnafoni ye cogo di an ka dɔɔni fɔ la ka taa sori ni Kinda k'u hakilina di a fila kan. D'accord. Isa kunfɔlɔ ye fɔ fɛnɛ ka dɔɔni fɔ la ka da kan. Ka fitinin fɔ la. Non a b'an bɛɛ kun kan ka da kan min y'o aide à la presse ye an b'a dɔn a bɛ san caman bɔ min y'o ye kunnafoni di jɛkulu ye u bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ an ka jamanaw kɔnɔ n'i ye Mali yɛrɛ ta k'an ka dafɛ dugu la i b'a dɔn ko wari min bɛ di aide à la presse min bɛ di État fɛ a jɔyɔrɔ ka dɔgɔ ka tɛmɛ tɔw ta kan n'i y'a comparer ɲɔgɔn na Sénégal ni Côte d'Ivoire ni exactement dɔw yɛrɛ ta sirilen don jamana yɛrɛ ka sɔrɔ la c'est à dire jamana ka sɔrɔba bɛ ta ka 1% b'o la bila budget yɛrɛ kɔnɔ ka 1% b'o la k'o di journalistes ma mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ mais comme Malick y'a fɔ cogo min c'est n'i tɛ kunnafoniya dɔ kalama i bɛ kuma caman fɔ minnu tɛ tiɲɛ ye mais sauf que surtout Covid nali min kɛra an ka jamana kɔnɔ a kɛra kɔlɔlɔba ye journalistes ma parce que activité caman bɛ yen ni mɔgɔw tun b'u dahirimɛ sɔrɔ activité senfɛ olu caman tun suspend na or ninnu ye fɛn ye min b'a to kunnafonidilaw bɛ hali n'u ti balo sa mais a b'a to u bɛ se k'u mɔrɔ bɔ cogoya min na donc laɲini de don c'est à dire minnu ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka ko suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa sariya minnu ni o taara u yɛrɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ
ka se ka waleya cogo min na a b'a to min ye furuku ye o bɛ se ka dɔgɔya jamana kɔnɔ min ye organe unique de gestion des élections c'est vrai que an bɛ dɔgɔkun kɔnɔ a yira la ko a baaraw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra ni ka jateminɛw kɛ k'a yira ko mɔgɔ 7 ka taa se mɔgɔ 9 ma ko olu de bɛna suganti min ye san 6 ne ma fili mandat kɔnɔ min tɛ renouvelé walasa k'u ka cɛsiri bɛɛ élection walima 7 exactement walasa u ka se k'u ka cɛsiri kɛ min ni o bɛ tali kɛ kalata olu cogoyaw kan depuis Choguel sigira premier ministre la je crois que a kuma datugu da ni kuma ne kun bɛ a da k'a fɔ ko fo organe unique de gestion u ka se ka sigi walasa yurugu minnu bɛ tali kɛ an ka kala fili ninnu kan caman bɛ se ka bɔ u la cogo min walasa a bɛ se ka ban yɛrɛ cogoya min na donc ale bolo nin y'a solution donc an bɛ dugawu de kɛ sisan min b'a to nin ka se ka kɛ kalata minnu bɛ kɛ don nataw la an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛ kalata jɛlen cogo min jaabi ni bɛɛ bɛ sɔn a ma bɛɛ b'i yɛrɛ ye a kɔnɔ comme an bɛ deli ko fɔ papier ko don mais kuma dɔ la min bɛ kɛ papier a lawaleyali bɛ tila ka gɛlɛya sɔrɔ an ka donc an b'a ɲini ala kana gɛlɛya don nin ko la walasa basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kalata ko la. Dawuda Kinda ye nin kunnafoni fila ye cogo di kunnafonidilaw ka wuli ka jɔ ani organe unique walima an k'a wele yɛrɛ siɲɛ kelen autorité indépendante de gestion des élections. oui bon i bɛ ka min fɔ kunnafonidilaw ta la ne bolo kunnafonidilaw jɔyɔrɔ jamanajɔ la surtout pays démocratique a dɔnna la kabi lawale président ba dɔw y'a fɔ ko kunnafonidilaw ye 4ème pouvoir de surtout an ka jamana fanga nanna don parce que an ka jamana ninnu kɔnɔ institution fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ je crois que ni jamana ɲɛmɔgɔ ye fanga don kunnafonidilaw la a bɛɛ tɛ ɲuman ye bibi in na dɛ parce que kunnafonidi suguya bɛ ka caya bɔlɔlɔ kunnafoni di yɛrɛ bɛ ka kunnafonidina traditionnel ka baara yɛrɛ tunu pewu parce que maliyɛn mago bɛ sensationnel la maliyɛn mago bɛ joona ani fɛn min bɛ hakili muɲa maliyɛn mago tɛ tiɲɛ yɛrɛ la bi k'a sɔrɔ kunnafonidi yɛrɛ déontologie min b'a kɔnɔ o de ye tiɲɛ fɔ ye c'est vrai sɔrɔ i ka kuma dɔw b'a yira i ka kan ka jamana dɛmɛ hali nkalon kan mais mais kunnafonidi moi je crois que kunnafonidina dɛmɛli bɛ se ka kunnafonidi yɛrɛ sɛnsɛn quoi a bɛ se ka a comment dirais-je ka ɲuman don a kɔnɔ parce que ni fɛnw bɛ aider au parti politique kun ka kan ka kɛ ten malheureusement mais très généralement u bɛ aider au parti politique fɛnɛ kɛ en fonction de ton poids. Bon, voilà exactement. Kunnafonidilaw fana ka aide fana ka kan ka kɛ ten parce que très généralement kunnafonidila bɛ kunnafonidila bɛ yen quoi. Je crois que a wari bɛ di a bɛ di organes de ma o de ka kɛ di individus ma. Donc l'État doit faire en tout le tout possible pour que kunnafonidi yɛrɛ c'est-à-dire environnement juridique min bɛ yen a ka permettre kunnafonidila ka se k'i cogo jamana in kɔnɔ k'i développer jamana in kɔnɔ ka se ka marché sɔrɔ. parce que a nafa ka bon kunnafonidi nafa ka bon. A nafa ka bon Mali ye min fɔ o don aw ka jagokun de ye kunnafonidi ye mais il faut que l'État fasse tout n'i y'a lajɛ agence de communication bɛ bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw de la ka na an ka entreprise bɔ ka communication kɛ yan. O nɔgɔyara sisan. Bon hali n'a bɛ ka nɔgɔya. crise bolo sariya kura dɔ taara sisan min b'o interdit quoi. Voilà bon n'i nana Mali kɔnɔ tu es obligé de passer par une agence de communication. Là ça c'est bien déjà ça c'est une bonne chose moi je savais pas ça n t'o dɔn donc olu enfin bref je crois que Mali ka kan ka nin kɛ sɛbɛko ye surtout an bɛ crise kɔnɔ n'i y'a mɛn ko insécurité n'i y'a mɛn lutte contre le terrorisme kunnafonidila jɔyɔrɔba de bɛ jamana yɛrɛ ka basigi la o bɔlen kɔ a la autorité ko in Basaro y'a fɔ cogo min tiɲɛ de don mais papier dɔrɔn kana tɛ mun de bɛ k'a kɔnɔ a bɛna baara kɛ cogo di n'i y'a mɛn ko autorité organe unique. Parce que amoko kononton tali fenen sera très décisif baara ninnu na. Exactement mais n'i y'a mɛn ko appel d'offre de bɛ kɛ. Appel à candidature du moins appel à candidature de bɛ kɛ mɔgɔw bɛ n'u ka dossier de déposer mais jɔn m'olu ta o bɛna ta cogo di organe jumɛn m'olu choisi donc o bɛɛ ye problème parce que Mali la bi bɛɛ tigɛlen bɛ bɛɛ la quoi. O man ka kɛ. Mais attends ni crise sera crise niveau dɔ ma crise multidimensionnelle ma. Aw bɛ coup d'état kɔnɔ transition kɔnɔ k'a fɔ ko organe unique sigi transition kɔnɔ avec des institutions non élues crise bɛ yen dɛ. Ayiwa an bɛ Ala deli a ka se ka ɲɛ Sori Ibrahim Diallo pour que an ka se ka don an ka bakuruba kɔnɔna la. Merci Kaba hakilina fila très rapidement n bɛ n ka yeta fɔ a la dɔ ma nkalon tigɛ kunnafonidila il est normal si ça va dans l'intérêt supérieur de la nation k'i ka jamana defa nkalon kɔnɔ. Je le dis haut et fort kosɛbɛ Mali de la i bɛ kunnafonidila ye ka ka jamana labila
an ye Faransi kunnafoni dila bɛ kɛ non kunnafoni gɛrɛgɛrɛ kɔ ani jamana labila non attends kunnafoni bɛɛ man kan ka fɔ dɔw bɛ n'i y'a fɔ a bɛ jamana jigi a bɛ jamana funteni jamana kɔnɔdenw bɛ funteni ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛ jamana wɛrɛ ɲarɔ kin ka kɛ i ka jamana kan Mali kɔnɔ bi an ye kunnafoni dila de mais bi an ka kan ka hali n'an bɛ nkalon de tigɛ ka Mali bɔ jugu bolo on a le devoir de le faire Mali ko de don il n'a pas menti et c'est normal. Je vous en prie Malik, je t'ai pas interrompu, Non, moi je t'ai pas interrompu. On peut auto-censurer mais des galons c'est un complat. S'il s'agit du pays, s'il s'agit du pays, il peut auto-censurer parce que la sensibilité de l'information, ça peut dégénérer, ça peut faire quelque chose. Donc tu peux auto-censurer. Malik, ne me perturbe pas s'il te plaît. S'il te plaît. Tu me laisses terminer. Quand on est malien nationaliste, Fasoko de do. Ni avec Jemana de Bobolola, c'est normal. Foni c'était façon de Ambe wakati minabi, ambe façon de nyumonde ko. Ambe façon de nyumonde ko. Très rapidement Kaba. Autorité indépendante de gestion des élections. C'est à travers un constat, il va dans 2018 aux élections législatives Djabi, en même problème fin fenabi. Kalafli laben kera chomina au Djabi ambo de kololo konobi. Alors par suite de beaucoup de constats, n'a fora ka fo ni be kalafli labe. Structure munu be kalafli nu uba labe akacha. Iba ye wakati do la sosol be laben chokola ali a Djabi dituko bela. Administration territoriale, direction générale aux élections, commission nationale indépendante, cour constitutionnelle, nani. Nimbere be kalafli labe katase a Djabi bolima. Na fora ko angansigi. Sabula a laben choko ambe miye a kofe wakati ula fo konyonko de kacha kono o ka se ka bali Djabi min bɛ bɔ kalafili kono o ka kɛ Djabi ɲuman ye an ka a to autorité kelen bolo o ka labɛn moi je crois que o man kan ka kɛ basi et par rapport mais tant que ni fɛn wɛrɛw bɛ a senkɔrɔ minnu ni mɔgɔ minnu bɛna appel à candidature kɛ o dépouillement bɛ kɛ cogo min k'a sɔrɔ normalement an bɛ hukumu min kɔnɔ bi kalo ye kalo 6 de ye sori Kaba 6 mois 6 mois. Je vous en prie. Donc, logique, je vous en prie. En 6 mois, Bassoro et Malik, je ne vous ai pas participé. Non, ça dit qu'il y a un tout incantafo. En 6 mois, Maliko de do, tout est faisable. C'est-à-dire que les Maliens sont biscuits là, on a encore 6 mois que le Woro. Qu'est-ce qui prouve que ça, c'est pas faisable en 6 mois? On n'est pas arrivé à ce niveau d'abord. On peut exprimer nos inquiétudes. Mais non, je vous en prie, ne soyez pas pessimiste. Donc, aide à la presse. La presse, ce n'est pas seulement les journalistes. Il faut qu'il y ait un cas d'enfant Boyongona. Niko Presi, journaliste qui l'était précis. Doumenu Kacha. Kaba 2012 na borola kana blabila au koko sansaba ne rek ngal ngo fente di lablu ay avec a di sansaba de ni nota sansaba donc ere mabwa kala avec de organuma voilà mais n'avait dit organuma ah bon en tout cas ne be se ka foko mbura kala mabwa les organes ne be sara la bah voilà donc me sara la a dora chuchu mais pour moi déjà te ka dire ay avec a di donc n'a be ka di ka foko sansaba kono c'est vraiment décevant parce que journaliste no kuna fondila ye no e pressire en nemo a joro ka bo jimana ka basigi la jimana ka nyetega la jimana ka lakana kono donc ka foko musakam ka nga doma ko o ka kumaneoma o ko wara de o ka tiri antara ka ba ansera fo minute muga ani kelen nyokona ma e ka dai klo ka foko sharia mbe kuna fondila ko fo anga sharia sumba kono o loi 0046 ANRM régime de la presse et délit de presse me kla ko tima e ba kala yemi fo abe hakina dima o ka o te amalik donc solté mble ay solté non solté ay solté mble avec la go to fo anga tanya fa ite jimana la on a tout ce qui date de régime la presse ay 30 secondes parce que ay malik bo ci sorima ba ci sorima na ya kala abe familial sorala ametanya fe anga bakuru ba e minye o ye ka fo anga prenzi shogal ko kala mbaika oni Nations Unies ka tribune na aleye babu taka diɲɛma sɛgɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛma ye gɛlɛya minnu bɛ anw kan a kumaw kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen ye a kumaw mɛn a y'a yira k'a fɔ ko Faransi a ye an to an kelen na ka fara o kan minisma a ye jalakiba bin olu fana kan Malik Konate i ye discours ye cogo di
discours fɔlɔ an ka discours la mais i bɛ hakɛto kɛ parce que i ka émission lamɛnnen à travers le Mali même à l'extérieur fɛn dɔw bɛ fɔ hali se ka k'an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka clarifier mais faut que plateau ka mɔgɔw k'a dɔn a fɛn ye fɛn min ye min ye kunnafonidila ye kunnafonidila tɛ se ka nkalon tigɛ kuma si parce que diffamation bɛ yen kunnafonidila fana man kan ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka jɔ i ka jamana kɔnɔ Mali so an ka avancer sa ne y'a f'i ye n ko ne bɛ kunnafonidila fana tɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ ka intérêt dépendre i bɛ jamana min kunnafonidila on est malien d'abord si ça touche à la sûreté ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ aw fila ɲɛna i jɔ fɔlɔ Mali ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ aw fila ɲɛna jɛmukan nafa bɛ kɛ min ye mɔgɔw ka kunnafoni sɔrɔ jɛmukan na mais n'aw ye jɛmukan bɛɛ kɛ sɔrɔ o de kama wagati o wagati ni nin sujet nasuguya bɛ yen ne b'a éviter k'aw fila wele parce que kuma dɔ la au finish nafa tɛ sɔrɔ baro la a bɛɛ bɛ kɛ sɔli a ye sɔsɔli dabila an ka ɲɔgɔn voilà comme ça bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ de fɔ kunnafonidila si ça touche à la sûreté de l'État c'est-à-dire n'a bɛ jamana ka sûreté de l'État n t'a dɔn n b'o fɔ cogo min na ka se lakana don galama la jamana kunnafonidila bɛ autocensure kɛ a b'a yɛrɛ minɛ a kan a t'o bila mais kunnafonidila n'a ye ni kunnafonidila kumana déjà soit a bɛ taa dɔ jimi sira fɛ walima a bɛ taa dɔ goya la donc n'a taara mun goya la ne e ye nkalon tigɛ ka taa o goya la o tigilamɔgɔ bɛ se ka i poursuivi pour diffamation donc n'o ni kɛra sababu ye i b'a ye k'a fɔ i tɛ se ka fɛn ɲɛfɔli kɛ o kun na n bɛ fɛ k'o yɔrɔ fɔ donc i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na loi tɔ bɛ ni maa min bɛ se ka k'a la o bɛ se ka taa k'a la maintenant mun ye Choguel Kokala Mayiga ka discours ye je crois que a ye discours min kɛ a y'a yira Nations Unies na k'a fɔ bi bi in na Mali mago bɛ Nations Unies ka mission na mission min bɛ se ka kɛ sababu ye ka terrorisme kɛlɛ ka bɔ anw fɛ yan jihadi kɛlɛ min b'an fɛ yan n'o ye banbagaci wale min b'anw fɛ yan ka se ka jatigɛ walew kibaruyaw kɛ ka se k'olu kɛlɛ ka bɔ anw fɛ yan Mali kɔnɔ a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko Faransi b'anw fɛ yan ɲinan san 8 ye a san 8 kɔnɔna na k'a fɔ ko mun ye Mali mago bɛ mun na nimisi wasa min na cogo min na majugu min b'an dala ka se k'olu kɛlɛ ko Faransi an ɲɛ b'a la k'a fɔ résultat bɛ ka mɛn a tɛ ka ye en même temps fɛnɛ ko Faransi ye décision ta décision n'a b'a fɔ ma ko illégal ou bien unilatéral ka décision ta a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw concerté k'u ɲininka o la u hakilinata ye mun ye ko Faransi y'o décision ta ko Faransi y'an bilasira la k'a sɔrɔ u ma ɲininkali ko o hukumu kɔnɔna na donc a y'o kuma bakuruba minnu na an bɛ se k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na kuma kelen mun bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ k'o ye kura ye a kɔnɔna na o y'o yɔrɔ ye ka barikani ta a tɔgɔ ma surtout ka Faransi ta a tɔgɔ ma ko Faransi bɛ fɛ ka i fori ka bɔ Mali bolo donc a y'o kelen min fɔ o kɛra sababu ye n'a kɛra engouement ye fan caman fɛ parce que mais e yɛrɛ discours ye cogo di ne yɛrɛ discours ye cogoya min na discours kɛra a kɛlen n'a fɔ il a relaté les faits mun bɛ ka kɛ terrain kan a taara a y'o de fɔ c'est-à-dire mun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ a taara a y'o de fɔ Nations Unies kɔnɔ je crois que tribune a kɛlen n'a fɔ i bɛɛ bɛ na i b'i ta ɲɛfɔ e ka laɲini ye jumɛn aw ka jamana kɔnɔ mun ni mun bɛ yen tribune de don bɛɛ bɛ n'i jɔ k'i ta fɔ comme ça i bɛ taa mais yɔrɔ tɛ yɔrɔ min na n'i y'a sɔrɔ décision bɛ ta k'a fɔ ko n'i ye mun ye mun fɔ bɔ an b'a trancher k'a lajɛ bɔ nin ka ɲi bɔ an bɛ décision ta o yɔrɔ tɛ yɔrɔ min na kuma bɛ di bɛɛ de ma bɛɛ bɛ na k'i ta fɔ n'a bɛ fɔ ko les Nations Unies bɛɛ bɛ na tribune na k'i ta fɔ ni mun kan ka mun fɔ i b'o fɔ je crois que hali Cheikh Modibo Jara en 2012 coup d'état kɛlen a taara fo maliyɛnw yɛrɛ ko Cheikh Modibo Jara k'a ye français bila k'a ye anglais ta cogo min na k'a ɲɛfɔ américains ɲɛna donc o hukumu kɔnɔna na misala e ye Macky Sall ka discours dɔ partagé kunu discours min n'a y'a kɛ 2019 novembre 2019 forum international de Dakar forum na paix et la sécurité au Sahel donc n'i y'a ta k'a lajɛ Choguel ye kuma o kuma fɔ lui il a ressorti les mêmes choses sauf Choguel y'a fɔ Faransi y'an bila o de fɛn kura y'a la nka bi bi in na mun de kan ka kɛ discours kɔfɛ je crois que c'est ça an bɛna tila ka kuma Basaro e ye discours ye cogo di D'accord, c'est-à-dire il faudra qu'on arrive à faire la part des choses qu'à Foko tribune ni hakilina dirode. Mais comment on appelle décision tarote parce que Nations Unies na tribune sango sa wakati kelendo. Mi décision boye surtout me mettre la kanako ni fembe ko be ta conseil de sécurité da nyogonyo de sienfe. Au stratégie là comment mi ambeya yi premier ministre Choguel Kokala Mayiga atra comment mi fo be ya famu ka Foko an watina Mali kono kuma mbe malien famba hakilina la atara ayode sementia kuma yin senfe alni o ya soro kuma yin mata jimisira do fe mais na jetemine kuma yin kono mo fla pour ne pas dire institution fla de accuser a fait fuli kofe parce que kuma demna ni u fuli u ka chesiri Mali yere baskili ko kan kofe a yira ko Nations Unies ni résolution chamanta kun folo olu kun kan parce que olu kun d'abord faute d'interposition kama comment on appelle
terrorisme kɛlɛli kama mais ko kɔfɛ a nana b'o la kana kɛ fɔ d'interposition kana jɔ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ bi kan bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a jateminɛ nafa yɛrɛ ma ye Nations Unies ka résolution laban minnu na a ko fɛnɛ ko Mali ye jamana ye jamana min ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo ko b'a wajibiya ka kuma mɔgɔ fɛ mɔgɔ min ka di a ye je crois que o kuma tun bɛ tali kɛ n'i y'a jateminɛ sa hali n'a ma fɔ c'est n'o bɛ tali kɛ Mali ni Rusiw ka groupe n'o kuma kun barika bɔnna kosɛbɛ a y'a yira ko Mali ye jamana min ni a yamaruyalen don ka sɛbɛn kɛ ani mɔgɔ cɛ min bɛ tali kɛ a ka lakanako la ko surtout waati min na ni i baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen ni olu b'i labila k'a sɔrɔ u m'a sɔrɔ e la c'est-à-dire abandonner le Mali pratiquement en plein vol quoi donc o siratigɛw la a y'o de fɔ min kɛra sababu ye ni o nana polémique baden ne yɛrɛ ka m'o de fɔ kuma ye mɔgɔ fila don bɛɛ y'i ɲɔrɔ sɔrɔ n'o ye Nations Unies yɛrɛ Conseil de sécurité y'a ɲɔrɔ sɔrɔ a la France y'a ɲɔrɔ sɔrɔ mais sauf que en retour c'est la France qui répond et la Nations Unies jusque là an mɛ olu ka représentants ka ayiwa an bɛna tila ka don France ka réponse kɔnɔ e discours ye cogo di ne discours ye cogo min na n'i y'a jateminɛ kɛ Nations Unies Assemblée Générale san o san siɲɛ kelen de don bon c'est vrai décision ta yɔrɔ tɛ mais c'est une vitrine c'est-à-dire yanga yɔrɔ de don kuma o kuma bɛ fɔ yen a bɛ État ka idéw de fɔ hakilinaw kuntilennaw ani situation minnu bɛ yen donc diɲɛ maa bɛɛ de sigilen don parce que Conseil de sécurité kɔnɔ bɛɛ tɛ yen jamana 15 dɔrɔn de bɛ yen jamana 5 de ye membre permanent ye mais n'i na diɲɛ bɛɛ de bɛ yen diɲɛ bɛɛ de ɲɛ bɛ yen nɔ i mana kuma min fɔ jamana ma bɛɛ de b'a mɛn publicité de don donc i hakili b'a la 2010-2011 Kadhafi taara charte ta Assemblée Générale la ka fili tabali kan a ma mɛn a bɔra nɔ na donc ça veut dire ce que ça veut dire a bɛ jamanaw kuntilenna de yira donc n'i y'a jateminɛ kɛ ne ye discours in ye cogo min Maliki y'a fɔ cogo min c'est que Mali jɔna dɔɔni Conseil de sécurité ni ONU yɛrɛ jɔyɔrɔ la ni Faransi jɔyɔrɔ la an ka lakanabaliya kɛlɛli la mais o tɛ Conseil de sécurité nɔ ye o tɛ Faransi nɔ ye an ka latilenya o ye sariya de nɔ ye Maliki ko pourquoi Nations Unies tɛna interposer ka terrorisme kɛlɛ o chapitre 7 domaine kɔnɔna ye n'i y'a lajɛ sariya sɛbɛnba in kɔnɔ mais problème ye min ye diɲɛ jamanaw yɛrɛ ma bɛn terrorisme yɛrɛ définition kan fɔlɔ il y a pas de définition du terrorisme parce que n'i y'a jateminɛ kɛ hali histoire la Nelson Mandela tun ye terroriste ye Afrique Sud apartheid mɔgɔw bolo n'i ye jateminɛ kɛ Gandhi tun ye terroriste ye fɛnw bolo Grande-Bretagne bolo Angleterre bolo donc Nations Unies yɛrɛ ma bɛn n'i ye chinois ta ka irisiw ta u ka terrorisme ye cogo ni Faransi ni pays occidentaux ka terrorisme ye cogo tɛ kelen donc k'a fɔ k'i bɛ se ka sɔrɔsiw bɔ diɲɛ bunankun kan ka na terrorisme kɛlɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ terrorisme man fɛ o ye fɛn de ye islamisme de islamisme dun ju de bɛ très généralement n'i y'a mɛn islamisme i ko islam dun ju bɛ arabu jamanaw la tubabuw ka sɔrɔ bondaba de b'o yɔrɔ ninnu na donc a kɛlɛ a ka gɛlɛn juridiquement et géopolitiquement k'i ka se ka mɔgɔ ta mun min'o kɛlɛ o la jamana bɛɛ b'i ka terrorisme kɛlɛ kɛ bɛɛ ye Afganistan sisan Américains dɛsɛra u yɛrɛ ta bɛɛ de b'i ka terrorisme kɛlɛ bɛɛ de b'i ka basigibaliya kɛlɛ parce que terrorisme forme yɛlɛmana o tuma e fɛ ka ko Sogɛl ka discours in k'a tɛna foyi bɔ anw ta gɛlɛya la wa a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que diɲɛ yɛrɛ sigi cogo depuis deuxième guerre mondiale banna diɲɛ sigi cogo a bɛ f'u ma ko architecture sécuritaire mondiale a ma sigi pour que ka se ka se nin kɔrɔ cogo min na ka bɔ kuma la problème ye mun ye Sogɛl da ma s'o yɛrɛ ma c'est que farafinna jɔyɔrɔ de ka dɔgɔ Nations Unies kɔnɔ farafinna ye jamana 54 farafinna bɛna kɛ miliyari 1 sɔɔni mais chaise permanente t'anw bolo décision fɛn fɛn bɛ ta a bɛ ta mɔgɔ wɛrɛw de b'a ta anw tɔgɔ n'i ye Faransi ye yan ni Baritani ye yan ni MINUSMA ye yan mais membre non permanent bɛ yen nɔ an bɛ to ka ko la i n'a fɔ oui ala ma ko président ye Sierra Leone koro président kɔsa in na tuma min na u bɛ bi Libi kan Cameroun ni Gabon kun b'o la mais olu ils ont tous paraphé o ni droit de veto t'olu bolo droit de veto ye fɛn ye ni fɛn min n'i ma sɔn a ma par exemple quand Sarkozy bɛ wuli ka taa bi Kadhafi kan ni droit de veto tun bɛ Afrique jamana dɔ bolo ou a tun bɛ Union africaine bolo est-ce que a tun tɛ kɛ o mais u b'u profiter architecture juridique mondiale la ka farafinna jɔyɔrɔ Sori Ibrahim Diallo i ye discours ye cogo di bon d'accord yani n ka kuma discours kan n ye discours yɛrɛ min taara discours in kɛ n y'a yɛrɛ ye cogo di fɔ n bɛ kuma o kan Sogɛl à la tribune Sogɛl tɔgɔ welela a nan'i jɔ
miniti mugan ani duuru sinon dɔ b'o kan wolonwula miniti mugan ni wolonwula ani seconde damadɔ a y'o de kɛ kuma la d'abord a jɔlen yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ a nana kuma min na fɛn b'a kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ min don a tɛ siran a bɛ kɛnɛ min la forme voilà a b'a ye c'est-à-dire a b'a fɛ ka min fɔ a fɔyɔrɔ a occasion sɔrɔla fɛ donc a y'a fɔ miniti mugan ni wolonwula ni kɔ la o ye forme ye d'accord donc a ye cogo a ye ne diya a taara d'abord ani Modibo Keyita ka gulokiba a taara ni fini min fana ye a ye Mali an ka sankɔrɔtali a y'o de yira diɲɛ na kaban n bɛna don Sogɛl taara min fɔ Nations Unies la san 8 MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ nkalontigɛ san 8 sorry nkalontigɛ bɔ a la sa kaban bɛ aw ta fɛ an ka tiɲɛ fɔ non o de ye tiɲɛ i bɛ nkalontigɛ de la ko nimisi wasa ma sɔrɔ nimisi bon c'est-à-dire que u ye min kɛ san 8 a b'aw don an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye quoi parce que dɔw wɛrɛ bɛ yen n t'a fɛ k'o yɛrɛ fɔ nimisi wasa ma sɔrɔ an ka ko e ma ye tɔw bɛ k'a fɔ ten bon nimisi wasa k'a fɔ ko nkalontigɛ d'accord bon maintenant nimisi wasa ma sɔrɔ u ka kɛta si la pendant 8 ans degun min bɛ an kan a dogoni tɛ maa si la et nous avons compris aujourd'hui que le mal du Mali, le problème du Mali n'est autre que la France. En bord de Kalarma. Ou tient, au début, en kono, allez tarakato kuma de fo à Forola. Dien kono, même dounembe, mogoto là, parce que la France aujourd'hui est là pour tromper la conscience internationale. Mais nous avons un discours qui n'a fait une décision taillerote. Voilà, et qu'on n'a pas été ça. On n'a pas mis kaba. Dien bena bo, galo mimbe kate en fait, ni force ou ka présence la Mali kono. Sans ce qui, Barkan Béa, MINUSMA Béa, G5 Salé Béa, malgré toutes ces forces étrangères, Djemana Degunenu, Amana Bokameta Francis Kato, au ambassade Francis ambassade d'Ala, Namagazé, Ambeguen, d'où Fenebeta Kagalutke, Francis Knofondila de Mali Kona Kaba. Aïe, sorry, non, ça dit, ça n'engage que moi. Non, mais Knofondila de Olube Francis, de Tola Mali Kona. Souffrat Leka ou Begalutela, uniquement pour défendre l'intérêt de la France. Mais Afrique, Olutoué, Ante Mali, intérêt défend, mais on devient quelle sorte de journaliste? C'est ça mon problème, Kaba. Donc aujourd'hui, il est question. Est-ce qu'il y a la passion bla passion de réalité de nous c'est une réalité moi l'en beba non mo be kanamo ou be tiado kaba ndeka passion bla réalité ça fait mais quand mifo c'est une réalité maintenant Sogɛl a ka discours là franchement a tara malien mumbe encore Mali kona a tara de fo diana on est fier de lui Malik anya ka fo discours intermené ko mo do ye akay bay réservé Sogɛl ye o fnani moi tiara Bamako ya ndoka so ye mo chama mo fam ko kunjumena mo ko beta o yere hukumu kono dogo ko discours yere populiste discours non bo kaba en réalité malin aurait ta don ame mou fait en kanga mou kay parce que ni jatemene kay c'est comme si kuma debe ato malien ba fo ki ma bay kuma de bato malien ba fo ki ma deni kuma de bato malien ba fo ki patriote kuma de droit malien ba fo ki faso de djugui je crois que ni discours sugula nyona de la kakeya en fait à Mali kono mi Ibrahim Boubacar Keïta ya keya le 15 mai ayake Nations Unies ka représentant tunana accord signature la ay nyejwa nyena là-dessous katla ka ta toma katla ka foina ka bolo ko malien mu ko malien to on n'est pas des gueux voilà en même temps ko malien ka dignité ba bolo ka malien ka dignité respecté ayo kuma gelon fo la sus ma katla ki nyejwa nyena ka foina katla ka foina fene ka ta chilasi Ibrahim Boubacar Keïta o kuma foina 15 mai en bewula en betigere fo bati. Paix à son âme, même Soumaïla Cissé à l'époque, il a fait un communiqué pour féliciter Ibrahim Boubacar Keïta. Mais il y a la banque qui a pression pour Ibrahim Boubacar Keïta. En même temps, Femuno, Kinda Aleni Basaro ya fuga kuma kono turbine non fene ya fuga kuma damina turbine no ni aso mabe ta kumadi mabe di be ma ibika jamara relate fo fin mu ibita fo ibitla kata mais décision me tarom na bebo don Nations Unies yere ba don ka fo ko défensive na akili ba la ka fo Trump tu ya fa wati dola ko MINUSMA ka manna ko ka laje ko parce que kale tika résultat breala Trump ya fo wati dola jamana do benaka ka fo résultat breti no fe no be kan ayelema mais olu sigilino olu le kan ga décision ta olu yere dema be dépend veto code là car ça ka veto da akina fo les experts indépendants de Nations Unies monsieur ka veto da ka fo kuma jena ka déployer l'autre jour ama jowa ka jora c'est comme ça donc je pense que aujourd'hui ka fo car ça e bora ka kuma quand be boka kumbe
i b'a ye k'a fɔ fɛn dɔ don ne b'a fɔ k'a fɔ a kun tɛ e bolo nafa ne yan tɛ nafala la quoi a kun bɛ a basaro b'a to n'a tɛ gɛlɛya min na se a t'o nɔgɔya lase parce que misala kaba me bɔ kuma na n'a tɛ gɛlɛya min na se a t'o nɔgɔya lase parce que a taara kuma yɔrɔ min na an bɛ se ka baara jumɛn kɛ Choguel seginnen kɔfɛ mun tun kan an ka ɲɛsin baara ma mun de bɛ se ka kɛ sisan maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin an bɛ se ka ɲɛsin baara ma cogo min na ni kuma gɛlɛn mun fɔra maa minnu ye olu kana se ka donyɔrɔ sɔrɔ ka se ka fara-farali kɛ basaro a kun bɛ wa d'accord Issa yan'o cɛ k'a fɔ ko Kida ka kuma jaabi la ko k'a ɲini Choguel fɛ k'a kun ka taa conseil la pour parler des membres permanents c'est Afrique ou ka Mali place défendre dans ce sens je crois ne ka faamuya la c'est trop demandé à Choguel et à la transition aujourd'hui parce que Nations Unies yɛrɛ ka comment on appelle restructuration sen fɛ ou idée kun avancera kojugu il y avait des négociations mais sauf que Afrique yɛrɛ kun ma bɛn fɔlɔ c'est-à-dire au membre permanent na kɛ jɔn de mɔgɔ jumɛn de bɛna taa est-ce que Afrique yɛrɛ o tina o kɛ partout de rôle je crois que o kuma kun bɛ sen na maintenant bi min bɛ anw kunna bi ni o ka gɛlɛn o ye fɛn fila de o ye transition yɛrɛ kɛcogo ye c'est-à-dire le fait que institutionnellement ça fait combien d'années kuma bɛ an bɛ ka taa coup d'état la comment arriver à avoir des institutions fortes pour que coup d'état bɛ se ka jɔ an ka jamana kɔnɔ an b'o niveau de la an b'o niveau la ni insécurité min ɲɔ ɲɛnenba bɛ an ka jamana kɔnɔ à travers le terrorisme an bɛ se k'o kɛlɛ cogo donc min bɛ anw kan bi tribune min don an b'o fɔ min ye an peut je crois que don mɛn na ni basigi nana jamana kɔnɔ on peut parler de ça mais aujourd'hui ce n'est vraiment pas mais est-ce que an ka gɛlɛya fɛnɛ tɛ parce que an t'o la walasa an ka se k'an kunkɔrɔta ni kuma dɔw ye bɛɛ tɛ se ka kɛ o Issa o tɛ se ka mais n'an tɛ yen nɔ jamana dɔ jateminɛ y'a yira ko jamana dɔw de bɛ kɔnɔnasurugu ka kɛ anw kan non Issa ça n'a rien à voir aujourd'hui je dis bi an bɛ yɔrɔ min na tribune min an ka priorité tɛ an ka priorité t'o ye bi quoi en fait c'est-à-dire priorité du moment là ce n'est pas avoir parce que nous qui b'o kuma fɔ n y'o de fɔ a kumaw bɛ sen na a mɛnna a ka ca san caman ye Nations Unies yɛrɛ sɔnn'a ma ko gɛlɛya b'u ka u sɔnn'a ma bon bɛɛ n'i ka information u yɛrɛ sɔnn'a ma parce que même le fait que l'Allemagne ne se retrouve pas comme membre permanent est aujourd'hui une question Nations Unies ont mis débattue. L'Afrique, un grand continent qui n'est pas représenté comme membre permanent, c'est une question qui est débattue. Maintenant, l'Afrique il y a pour savoir ni akera John de bena Afrique représentée. Arabo ko ka dodo luma. Afra ko ala même aller au-delà de un membre. Parce que jamana touru des membres permanents. Exactement. Ça aller même au-delà de un seul pays comme membre permanent Nations Unies. Comment be fera katem. Donc je dis aujourd'hui les priorités pour le Mali, ce n'est pas avoir au Euro Inter. Maintenant, mi accueillir ta famille. Je crois que il faut qu'on arrive à faire la part des choses. Nega famille là, c'est-à-dire anye jamana baye ni fene ma quoi. Mi fora akadani mais barate. Malien te kuma kanake sababuye quand même bon ka ni accueil nous. Je crois que on a besoin de travailler beaucoup plus ka moroko don barala. Mi fora nyo de fo jamana fela jamana don fela mi kadani donc o te wuli ka joko non Issa nous avons vu dans l'histoire de ce pays ko o chamankera après à lamana mina anye oluye quoi mo minu tra kume dono la ko fa en clair ko lu accusé comme jamana janfa bagaw o baden kera afro ko yebe ga boran 500 milliards Chine en bora gata kume a warmaye mara bodo kidal mo bora gata mara kume choufe la finalité c'est que bi mara fait partie des accusés exactement minu mega mara accusé kadra gata mo di falima kidal donc ni ñona chamankera moi je pense bien que mi fora il s'agit pas d'aller faire des discours mais il s'agit de travailler après le discours ou bara jume après ça c'est-à-dire comment mi fora o kuma me sika lawole a chumi anga jamana kono mi ma to baski minimalem bebo no mais munu bora olube argument mi fo kwa kunye wala sa ko ka mo munu be olu ka do ka ka kuma mi fo ka ni jamana de o be ñokon bulu non et o titani mo jolle bora jamak nga cha don de basaru aya jamak nga cha malika jamak non j'arrive non j'arrive ça c'est dit les sorties spontanées là on est d'accord c'est nebo fait ko e kanuye mais ka mo mobiliser ka comment on appelle chef de cabinet reka notification et pour demander au service ni ko ka ta après-midi comme par rapport à un discours moi je crois que à ce instant là il y a énormément de choses à faire jamana kono minte oui benika faire mais ka problème là ne boulot et ni munte antenne wakati la folo il faut travailler nous devrons travailler pour matérialiser discours mi fora Nations Unies na ka waleya wala sa ni Choguel be bo domina aka soro jamana basigile no kateme ayata domina ka no kera dondo la mese ka fo mais minte ni bogali ni ga jo ye boli ye jugodi argument mi fora o e ka fo Choguel e discours ka amba do ka fo ko be bo ala maintenant ka ira ka fo ko jamana de on haklina de do ina fo amena se makoronga puma ma ko Choguel e mi fo ko jamana de on haklina te
ñanga souvent mena Bassaro diabito na apparemment Bassaro et sécurité nation conseil de sécurité c'est apparemment dossier maîtrisé ko sebe non na formalité moi j'ai fait une thèse dessus mais baraga quand depuis mais ñe ko de adam et Kofi Annan ne idée fo yana ga bo secrétaire membre permanent parce que on sigilen be yano ka foko on me lakana balia ko anta jugoro don quoi ne e yin ngana ko malika lakana balia 2012 crise a jugoro mi be roñ mo fo Libye attaqué la Tchogodi. Utara Ayamaria ni Nations Unies. Voilà, bon, c'est-à-dire, on est dans un monde interconnecté. Beaucoup bien mal bien gagné mais go France ban fait un bi France bet meilleur man fait Nations Unies. Mais si tu n'as pas le mot dur là-bas, si tu n'as pas le doigt sur le point là-bas, c'est que hier là kana Tchogodi dia jamana fouité qui est autonome stratégiquement co-placé tout la Nations Unies. Surtout un continent, tout un continent, avec l'Allemagne fort. La Syrie est en train de gagner sur le terrorisme. Non, la Syrie est dévastée. Syrie chileno. Même il faut. Chileno, mais ils sont en train de gagner sur le terrorisme. C'est ça. Même il faut. Ils sont en train de gagner sur le terrorisme. Ils gagnent pas sur le terrorisme. En tout cas, si j'ai, parce que, wakati to couronné nous. Voilà, le janvier 2021. Dossier qu'on dira Sierra Leone qui était le président du conseil Sierra Leone qui m'a présidé conseil de sécurité présidé membre non permanent Sierra Leone ambassadeur ou de la Sierra Leone kaka dossier blanc parce que le dossier était poussé qu'il faut arabu ko pouvait placer ta non au kuma bana au débat bana depuis 2002 avec dit Union africaine c'est pour dire que c'est pour te dire que Sierra Leone ambassadeur ou de la il s'unit chini quel est opposé pour que Afrique mobilisation c'est pas beau là mobilisation moi je crois que moi eu mis fort et mobilisation communauté dorée chogal tara kelemna kelen jonjon abono d'état c'est de bonne guerre c'est-à-dire kelenmando parce que makoro ngo chama dimina makoro ngakuma la amna soma mais makoro ngakuma fene abeka français ou atli nafo il m'a fait chogal fene ale tara malien nga chidi la ay fe fo ajara malien famba be ajara mo chama donc anali ka foko malien nga boka kumbe kunu boge ko jugwe ne to ke ko jugwe mais chogal be na munde barake ni kumanye parce que kuma nu très généralement ititi jo diema nyakoro ka ni kuma fo ni anyigi njiti dako aywa iye munde labin parce que diplomatie domaine kan c'est comme un jeu d'échecs d'amnedo au qui a pion poussé et bah miri folo ni pion poussé ni est-ce que chogali sigile nono wa est-ce que ayila bega beno wa est-ce que Allah beno nono mu France be na minke ou be djema be na minga sigile nono kololo wa amina pmoka sur Ibrahim Diallo mobilisation kaba yani mobilisation ka dola mais ayira ka fo kuma discours be make mabay je me rappelle alpha discours kuma abe make mabay mais ni kuma ni wale matani nyogan kaba menalew Alpha Oumar Konaré au forum de réconciliation des Ivoiriens il a tenu un discours à Wakati là il y avait une vive tension en Côte d'Ivoire entre Gbagbo j'ai suivi ce forum là à la télé kaba mogo nyadi bora Alpha Kapmala après ce forum là Ivoiriens bena donc discours ben make mabay d'abord Agnoye ni ye sogal yɛrɛ ka discours ni nati ay tagara ka taa min fɔ quoi kaba am malien sigilen bɛ Mali kɔnɔ yan kumakan min b'an fɛ an b'a fɛ ka fɔ français an tɛ ka français la sɔrɔ an tɛ ka français ambassadeur la sɔrɔ an tɛ ka Macron la sɔrɔ a taara discours ni mabaya discours a taara o de kɛ et puis Kayira mobilisation an bɔra discours kɔnɔ voilà d'accord donc mobilisation c'est normal kaba i b'a dɔn kɛ Malien ye bimi ye bi mɔgɔ minnu bɔra ka taa kunbɛn ne bɛ kuma kelen f'i na parce que ne ye n ka mobili jɔyɔrɔ min na non attends mais a kun ma kun fɔ kɛ ne tɔgɔmana ne ye min ye Malien minnu bɛ yen n'u u pɛrɛlen don u ka sa Mali ye dɛ kaba olu de taara kunbɛn qu'après ka sa Mali ye olu de taara kunbɛn na mɔgɔ mɔgɔ bɛ ni sorti ni saboté i bɛ hakɛ to d'accord donc sisan ni sorti ni i bɛ hakɛ to a donné ka hakili Maliki pourquoi moi si je prends la parole vous me perturbez là laissez-moi parler kaba d'abord c'est une solidarité gouvernementale an ye min ye parce que depuis Assimi y'a fɔ don min Macron ma accord de défense ni an b'a fara ka bila poubelle la an bɛ sigi a kan depuis o don gɛlɛya taara ka sigi Mali kan et aujourd'hui Sogɛl taara ka taa ni kuma bɛɛ de fɔ accord de défense min bɛ Mali ni France cɛ an ka gɛlɛya bɛɛ ye o de
yɛlɛmali ka don o la o kuma taara fɔ a fɔyɔrɔ la mɔgɔ min bɛ courage sɔrɔ ka tɔgɔ fɔ hali n'an bɛ sa an bɛ taga o de bɛ k'an na n'an ma tugu o tigilamɔgɔ kɔ k'o kunbɛn maliyɛnw de bɔra maliyɛn minnu ko k'u bɛɛ san Mali nɔfɛ dɔrɔmɛ kelen ma di maa ma minnu saralen bɛ Faransi fɛ ka Faransi ka baara kɛ yan olu ka to so maliyɛnw de bɔra an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ discours fɔlen kɔ ni mobilisation ba kɛlen wagati min Emmanuel Macron yanni ale yɛrɛ cɛ a ka ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ a ka kɛlɛcɛw ka kɔɲɔ ma ministre des armées Florence Parly ka fara Emmanuel Macron yɛrɛ kan u ye kuma gɛlɛnmanbaw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Emmanuel Macron yɛrɛ ko anw ka gouvernement yɛrɛ ko gouvernement yɛrɛ tɛ ko c'est un enfant issu de deux coups d'état n b'a daminɛ la Basaro. Issa bɛɛ sɔnna tabali na kuma kelen ma k'a fɔ ko nin kuma ninnu bɛɛ c'est des questions d'intérêt national c'est-à-dire jamana bɛɛ b'a ka nafa de ɲini o nafa de bɛ na ni kuma ye et quand chaque fois jamana dɔ y'a ye ko a ka nafa ko a menacelen don c'est de bonne guerre a bɛ kɛlɛ k'a nɔfɛ o kɛlɛ bɛ daminɛ kuma dɔ la hali kumaw la ka taa se kuma dɔ la hali baara wɛrɛw la donc aujourd'hui Mali y'a ye ko a ka jamana an bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛyaba b'a kan o gɛlɛya kun a taara i tɛgɛ da o de kan Nations Unies na ni premier ministre ka discours au kuma min fɔra o tɛ français ou ka hakilina et c'est de bonne guerre au fait donc bi sur la scène diplomatique la France a l'obligation de réagir parce que jumɛn de bɛ kɛ Nations Unies qu'est-ce qui se passe ni discours bɛ kɛ a bɛ daminɛ par les puissances au fait et généralement par les présidents qui sont présents à la séance président min tɛ se ka taa u bɛ se k'u enregistrement comme ça a été le cas cette année par Macron et le président comment on appelle chinois olu ka discours de enregistré olu ka discours de enregistré ni k'o bila ka taa donc ni olu président ta banna premier ministre ta banna ni premier ministre ta banna ministre des affaires étrangères ta banna fo ka taa se ambassadeur ma ainsi de suite donc la France a parlé avant le Mali donc comme France kumana Mali ɲɛ exactement u kumana olu ka kuma fanba bɛnna u ka Soumaré ko de kan avec l'affaire qui Australie États-Unis ɲɔgɔn cɛ ka fara fo Angleterre kan parce que ça va de dos donc au de France ka discours fanba bɛnna o de kan ils ont même parlé d'un coup de poignard dans le dos par les Américains donc au kɔ Mali nana kuma donc il faut forcément réagir donc réaction de bɛ senna bi et dɔw wɛrɛ tɛ o n y'o de fɔ au fait bi an bɛ menace de la ni menace u kɔfɛ kumaw bɛ kɛ o je pense que ni ambassadeur français ka discours comment on appelle communiqué jateminɛ a bɛ mun de fɔ communiqué laban na ko depuis Choguel nana fanga la ale y'a ɲini ka Choguel rencontré plusieurs fois ko Choguel ma sɔn u ka ɲɔgɔn ye a ko hali bi a b'a ɲini Choguel fɛ u ka se ka ɲɔgɔn ye cogo min na walasa kunnafoniya dɔw bɛ yen Choguel tɛ min kalama par exemple ale bɛ se k'o da Choguel kulo kan cogoya min na donc ça veut dire que même au-delà de tous ces discours le partenariat peut continuer cette négociation mais c'est à continuer comment c'est à continuer min bɛ tali kɛ hali bi lakanako la juste il faut comprendre c'est-à-dire même la semaine an bɛ semaine min laban na bi Français dont flaguait Mali armément dans le domaine de la sécurité. Donc, si on était en conflit ouvert, comme non, non, mais conflit là, la France n'allait pas faire au fait c'est matériel nous dit garde, comment on appelle gendarmerie ni pour le souma au Tinakeo. Donc jusque là, c'est-à-dire chacun cherche qui a même France pour le Tchoumi. France peut faire aller pour le tout en cas. Mali peut essayer de nigi samakabo France pour le. Je crois que comment de baisser alibi. Peut-être que dans clairement là, on va aller négociation là et puis qu'on va bon bien quoi faire. Francica réaction analyser Tchugoti. Ne va analyser Macron quoi de na France. France est bon kunga Macron quoi de na. France est élection c'est le nous. Quand nyamana mate Macron da Marine Le Pen bega fanga soro. Gauche ani centre gauche bega fanga soro. Zemmour venait me faire fanga. Zemmour mate fo la. Et ay mi fo France ka Soumaré ko affaire. Ay France diplomatie qui kosebe. Fo France ya ka ministre ambassadeur rappelé ka bo États-Unis ambassadeur de 100 km là. Les deux. Voilà les deux. C'est-à-dire abi femira France dusu ngam no ba ko dem senu na no kono do koy. Bon dossier là le chanson. Il aime faire ce genre de choses. Oui. Donc Ali Tchaya a d'accord à Hakli Boraka est présent. Donc c'est pour te dire avec un moment empreinte personnelle à beaucoup de diplomatie la France. Moi délégué Sarkozy vous donne kala mais allez avec la diplomatie yelema qui n'a faut de secondes quelle il n'a fui hier quelle comme dégo c'est que Abbé Choguel Fene il est dans la même logique au Mali parce que bébé Choguel Borolo Choguel ni Sorasuka et relation mais Choguel n'était pas aussi unanime que ça
mais Choguel est discours in gadora nana imaye unanimité do farala kan a fait manja doni a manja doni donc Bazaro mi fo c'est de bonne guerre confrontation de bega ke mais be mago bi i ka dugu konona de la ka assisi sore makoro mbaga élection préparée Choguel peut-être aller ga transition ka do faro de légal fna bugo préparer donc c'est pour te dire que Bazaro ka kuma la amka fili barike jamana jote du sukun kele doron quoi akili be bla dusukun ye même si ali kele doron di malé ma ni yame ko Wagner be Centrafrique embargo mais Centrafrique arme fote doué Michel Dojoda kele président français kele ndeye kele ge Nations Unies pour que embargo ka wuli ka Centrafrique irisu ka se kana kele ke sangarisi muska ale ni Wagner mo ko me kele ke CPC mo rebelu kama dans les rues dans les maquis. C'est pour vous dire que jamana ou ka kele nye fien to kele te quoi il a intérêt be yorom ibo de laje kana France lay ko mi jugudo ou be ga irisu lay ko mi nindo ne nga kalange Chine ne bo fo mo ye ne be tien fo ma kele mo Chine o tene sigile plateau fo ka ko ma vogo Chine kan Chine beta e min bora Chine ne mo bora Chine terige folo ko irisu de irisu de ye folo kalangela munga chani beye no contingent munga chao irisu interview mudo mais ne te sigi jamais di te irisu nationalisme n'ale be ga fo Mali nationalisme particulière de mais il est nationalisme malien de avec irisu drapeau ni Poutine photo barandi nationalisme déjà sinade do iti siga jamana wore foi ni ka jamana te nationalisme malien flaro do ate bedanga kele na quoi anga nationalisme ameta encore d'abord exactement c'est comme si ni Mao Zedong mega nationalisme ke chukomi mais imagine Thomas Sankara Thierry Roulonis Modibo Keïta adela ka me adjumen daka ba la France Thomas Sankara ka ba l'impérialisme ate moko bo moko la il catégorise tout le monde ali Chine il suggère impérialiste ama fa ba l'impérialisme sorry Ibrahim Diallo e b'a fɛ ka kuma laban Mali de ay be kuma ma fanga fitini be no d'accord anga minga amekla ko kuma chama barani juste sorry Ibrahim Diallo Manuel Macron da ka France lu ka réaction bon en tout cas Macron diminué depuis discours n'était Mali koro parce que dɔw yɛrɛ sɔrɔla ka taa fɛn di Macron ko sigilen tɛ ni min ye ni an y'o jaabi ye kunasini kɔrɔ les 4 hélicos là du combat an y'o ye Macron bɔra kalama depuis wagati jan ko Mali gouvernement Assimi a nalen tile fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ fɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka minɛn ɲini an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ an ka bɔ o kɛlɛ kɔnɔ donc o kibaruyaw sɔrɔla o prévu sɔrɔla Macron fɛ Macron diminué depuis o wagati fo kana bila Choguel ka kuma in ma bamananw b'a fɔ ko ɲuguɲugu bɛ bɔ ɲaga fɛ o de kɛra nin ye mais tout simplement aujourd'hui nous avons besoin des Maliens nationalistes n bɛ segin a kan minnu ko ko Mali minnu ko ko Mali n'u bɛ sa Mali kaba an bɛ bolo la o an mako bɛ fɛɛrɛ de la bi an ka bɔ bolo la o fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la hali n'u bɛ Chinois bolo an bɛ to Macron ka réaction an b'o de Macron ka réaction in a ma bali la a ma bali la parce que Macron diminué don a mɛnna Macron ɲamɛ Mali la Mali bɔtɔ don ale bolo farafinna bɔtɔ don ale bolo o fɛɛrɛ bɛ Mali de la je crois que Macron réaction que c'est trop enfantin c'est-à-dire denmisɛnniya baara don k'a y'i ta contre-pied parce que sur anw tɛ yan ka mɔgɔ défend ko anw bɛ yan ka analyse de kɛ donc je pense que aujourd'hui avant tun b'o de fɔ yanni Sarkozy tun kan na Faransi tun bɛ baara kɛ dugu de jukɔrɔ i bɛ bɔ ko kalama waati o y'a sɔrɔ a y'i dɛrɛkɛ deko la Faransi tun ka baara bɛ ten Sarkozy nalen u bɛ na Sarkozy bɛ tigɛ da i ɲɛ kan nin i sɔrɔ i ma sɔn a b'a ci ɲɛ kan mɔgɔw ko ko Faransi bɛ ka bɔ danko dɔ la ka taa danko dɔ la ale nalen n'o ye Macron ta ye mun ye sa ale bɛ ka komi Kinda y'a fɔ cogo min na sisan c'est-à-dire a bɛ ka denmisɛnniya c'est-à-dire ale ko dimi donna yɔrɔ min na a ka bɔ donc dimi donna ka bɔ e bɛ taa kuma sugu dɔw fɔ surtout un président de la République e bɛ a k'i n'a fɔ anw fɛ yan waati min a bɛ fɔ ko ni se b'i ye cogo min na k'i t'i ka se yira fɛn fitinin na bi n'a kɛra cogo o cogo se bɛ dɔ bɛ Faransi ka tɛmɛ Mali kan donc e b'i comparer le premier ministre, surtout un premier ministre de la transition. Allez, il a fait entre les deux coups d'État. Donc, et au fond, entre les deux coups d'État, toi en tant que président de la République française, élu là, en même temps, une nation, c'est-à-dire Mumbai, Nations Unies, et bien, il y a beaucoup de discours. C'est-à-dire, c'est comme, à ma Mali, c'est-à-dire, à ma Mali, donner un boulot malin, on a un peu de fois, ni français de l'Union, parce que Macron a une élection préparée.
élection préparée jumɛn il faut que Sahel kɔnɔ ale ka fɛn sɔrɔ k'a fɔ français denw ye ne ka bilan filɛ n sera ka nin kɛ Sahel kɔnɔna na ni wari kasabi bɛ ka taa français denw bɛ ka sa yen nɔ an sera ka nin kɛ Macron b'o défendre de la koyi il faut que mɔgɔw k'o de faamuya donc ka nin kumakan sugu fɔ anw yɛrɛ man ka jate parce que problème yɔrɔ min na n'an y'an ta France fɛ mɔgɔ min ka girin ni e ye ne y'i ta o fɛ a bɛ se yɔrɔ dɔ la a tigi b'i daraki mun no sisan anw kan ka ɲɛsin baara nin o de kosɔn n y'o de fɔ i ma sɔn k'o question yɔrɔ poser discours kɔfɛ mun de kan ka kɛ o de ye n ka question laban an ka taa n'o ye discours kɔfɛ dakuru i b'a teliya dɔɔni pour que tɔw ka se ka dɔn discours kɔfɛ mun de kan ka kɛ je crois que discours kɔfɛ la de kan ka préparer mun kan ka kɛ o de ye jumɛn bi bi in na misaliya la n bɛ misaliya fila ta sɔrɔ i da don o kuma la k'a fɔ ko accord de défense ani fɛnɛ k'a fɔ ko Faransi an tɛ ka Faransi ambassadeur ye an tɛ ka Faransi ye mais an ka Faransi ambassadeur b'an fɛ yan ambassadeur y'a fɔ k'ale bɛ fɛ k'an ye o pour que an t'a wele k'an ka fɛn fɔ a ɲɛna accord de défense ko in nɔ pour que Mali on a dit qu'on est un état souverain mun b'a k'an bali k'a fɔ k'an tɛ se k'a kɔnɔko yɛlɛma ayiwa donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn mun do il faut que Mali n'i y'a ma ye k'an bɛ discours ba fɔ il faut qu'an ka sɔrɔ discours moyen b'an bolo mun bɛ se ka discours accompagner accord de défense ye an ka bɔ meeting na k'a fɔ ko Faransi ye nin kɛ tan an ka accord an ka autorité u bɛ se k'a yɛlɛma wa u tɛ se k'a yɛlɛma ayiwa Faransi tagaliko Faransi tagaliko bi bi in na mun de la n'i y'a sɔrɔ an bɛ fɛ Faransi ka taa mun de la an ka autorité se k'u assumer o ayiwa Basaro mun kan ka kɛ dakuruɲɛ kelen dɔrɔn mun kan ka kɛ wagati kɔnɔ ɲɛ t'a la dakuruɲɛ kelen Isa mun de kan ka kɛ je crois que ne y'o fɔ n ka kuma dɔ in kɔnɔ o ye k'a fɔ ko discours kɔfɛ ko an kan ka baara de kɛ baara min ni o bɛ tɛlɛ min fɔra discours la o bɛ se ka lawaleya cogo min ka d'a kan an bɛ wagati min na comme bi Mali défi ka ca nous avons un défi électoral nous avons un défi de la sécurité ainsi de suite nin bɛɛ kɔfɛ il faudra que nous arrivions à comprendre que Malien bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire mɔgɔ man ka indexer ko nin ye Mali jugu ye nin ye Mali ye parce que kumakan bɛɛ de bɛ lamɛn o de tiɲɛ bɛ bɔ o de kɔnɔ c'est-à-dire an ka baara kɛ walasa jamana bɛ se ka bɔ ni nin kɔnɔ cogo min an ka armée in dilan armée tiɲɛnenba don k'o bɔ yen an k'a kɛ cogo bɛɛ la Mali jɔyɔrɔ bɛ sɔrɔ cogo cogo diɲɛ bunakun an k'o ɲɛɲini. Sori Ibrahim Diallo kaba min kan ka kɛ o ye k'a fɔ accord de défense min bɛ o ka yɛlɛma teliya kɔnɔ minɛnw ka ɲini k'a di komi a bɛ ka kɛ cogo min na et puis an k'an labɛn k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ nalen an bɛ sɔn ka gɛlɛya in ka a supporter. An b'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn Ousmane Togo ale tun bɛ réalisation na Vincent Togo ani Bintu Nako olu tun bɛ son na Dramane Kone ale tun bɛ régie d'antenne na an bɛ foli di kanubagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jakaw Alimami Sangata tɔgɔ la ka bɔ ORTM na ko Jakaw fana farala radio kan minnu bɛ ka an lamɛn nin wagati la Aba Kuyate yan fo Segukaw fɛ yen nɔ Fode Kone an bɛ a fo Bamusa Jogolojo. Donc je pense que aujourd'hui avant tun b'o de fɔ yanni Sarkozy tun kan na Faransi tun bɛ baara kɛ dugu de jukɔrɔ i bɛ bɔ ko kalama waati min o y'a sɔrɔ a y'i dɛrɛkɛ deko la Faransi tun ka baara bɛ ten Sarkozy nalen u bɛna Sarkozy bɛ tigɛ da i ɲɛ kan nin i sɔrɔ i ma sɔn a b'a ci ɲɛ kan mɔgɔw ko ko Faransi bɛ ka bɔ danko dɔ la ka taa danko dɔ la ale nalen n'o ye Macron ta ye mun ye sa ale bɛ ka komi Kinda y'a fɔ cogo min na sisan c'est-à-dire a bɛ ka denmisɛnniya c'est-à-dire ale ko dimi donna yɔrɔ min na a ka bɔ donc dimi donna ka bɔ e bɛ taa kuma sugu dɔw fɔ surtout un président de la République e bɛ a k'i n'a fɔ anw fɛ yan waati min a bɛ fɔ ko ni se b'i ye cogo min na k'i t'i ka se yira fɛn fitinin na bi bi in na a kɛra cogo cogo se bɛ dɔ bɛ Faransi ka tɛmɛ Mali kan donc e b'i comparer le premier ministre surtout un premier ministre de la transition ale yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko ne entre les deux coups d'état donc e y'o fɔ ko entre les deux coups d'état toi en tant que président de la République française élu là en même temps une nation c'est-à-dire mun bɛ Nations Unies kɔnɔna na e b'i yɛrɛ bɔ ka t'i jɔ ka discours sugu fɔ c'est-à-dire c'est comme a ma Mali c'est-à-dire a ma Mali don ne yɛrɛ bolo Malien wɛrɛ man ka kuma nin fɔ a b'a ni Français don ɲɔgɔn cɛ parce que Macron bɛ ka élection de préparer élection préparée jumɛn il faut que Sahel kɔnɔ ale ka fɛn sɔrɔ k'a fɔ français denw ye ne ka bilan filɛ n sera ka nin kɛ Sahel kɔnɔna na ni wari kasabi bɛ ka taa français denw bɛ ka sa yen nɔ an sera ka nin kɛ Macron b'o défendre de la koyi il faut que mɔgɔw k'o de faamuya donc ka nin kumakan sugu fɔ anw yɛrɛ man ka jate parce que problème yɔrɔ min na n'an y'an ta Faransi fɛ mɔgɔ min ka girin ni e ye ne y'i ta o fɛ a bɛ se yɔrɔ dɔ la a tigi b'i daraki mun no sisan anw kan ka ɲɛsin baara nin o de kosɔn n y'o de fɔ i ma sɔn k'o question yɔrɔ poser discours kɔfɛ mun de kan ka kɛ o de ye n ka question laban an ka taa n'o ye discours kɔfɛ dakuru i b'a teliya dɔɔni pour que tɔw ka se ka dɔn discours kɔfɛ mun de kan ka kɛ je crois que discours kɔfɛ la de kan ka préparer mun kan ka kɛ o de ye jumɛn bi bi in na misaliya la n bɛ misaliya fila ta sɔrɔ i da don o kuma la k'a fɔ ko accord de défense ani fɛnɛ k'a fɔ ko Faransi an tɛ ka Faransi ambassadeur ye an tɛ ka Faransi ye mais an ka Faransi ambassadeur b'an fɛ yan ambassadeur y'a fɔ k'ale bɛ fɛ k'an ye o pour que an t'a wele k'an ka fɛn fɔ a ɲɛna accord de défense ko in nɔ pour que Mali on a dit qu'on est un état souverain
mun b'a ka an bali k'a fɔ k'an tɛ se k'a kɔnɔko yɛlɛma Ayiwa. donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn mun do il faut que Mali n'i y'a ma k'an bɛ discours ba fɔ il faut qu'an ka sɔrɔ discours moyen b'an bolo mun bɛ se ka discours accompagner accord de défense ye an ka bɔ meeting na k'a fɔ ko France ye nin kɛ tan an ka accord an ka autorité u bɛ se k'a yɛlɛma wa u tɛ se k'a yɛlɛma Ayiwa. France tagali ko an ka mun kɛ France tagali ko bibi na mun de la n'i y'a sɔrɔ an bɛ fɛ France ka taa mun de la an ka autorité se k'u assumer o Ayiwa Basaro mun kan ka kɛ dakuruɲɛ kelen dɔrɔn mun kan ka kɛ wagati kɔnɔ t'a la dakuruɲɛ kelen Isa mun ne kan ka kɛ je crois que ne y'o fɔ n ka kuma dɔ in kɔnɔ o ye k'a fɔ o discours kɔfɛ ko an kan ka baara de kɛ baara min ni o bɛ tɛlɛ min fɔra discours la o bɛ se ka lawaleya cogo min ka d'a kan an bɛ wagati min na comme bi Mali défi ka ca nous avons un défi électoral nous avons un défi de la sécurité ainsi de suite nin bɛɛ kɔfɛ il faudra que nous arrivions à comprendre que Malien bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire mɔgɔ man ka indexer ko nin ye Mali jugu ye nin ye Mali ye parce que kumakan bɛɛ de bɛ lamɛn o de tiɲɛ bɛ bɔ o de kɔnɔ c'est-à-dire an ka baara kɛ walasa jamana bɛ se ka bɔ ni diɲɛ kɔnɔ cogoya min an ka armée in dilan armée tiɲɛnenba don k'o bɔ yen an k'a kɛ cogo bɛɛ la Mali jɔyɔrɔ bɛ sɔrɔ cogo cogo diɲɛ bunakun an k'o ɲɛɲini. Sori Ibrahim Diallo kaba min kan ka kɛ o ye k'a fɔ accord de défense min bɛ o ka yɛlɛma teliya kɔnɔ minɛnw ka ɲini k'a di komi a bɛ ka kɛ cogo min na et puis an k'an labɛn k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ nalen an bɛ sɔn ka gɛlɛya in ka supporter. an b'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn Ousmane Togo ale tun bɛ réalisation na Vincent Togo ani Bintu Nafo olu tun bɛ son na Dramane Kone ale tun bɛ résidence na an bɛ foli di kanubagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jakaw Alimami Sangata tɔgɔ la ka bɔ ORTM na ko Jakaw fana farala radio kan minnu bɛ ka an lamɛn nin wagati la Aba Kuyate yan fo Segukaw fɛ yen nɔ Fode Kone an bɛ a fo Bamusa Jogolojo an kɔrɔkɛ don jɛmukan in kanuba bɛ a la an bɛ a fo an bɛ Ibrahim Diko fo Dudu k'a fo Maser Sumi ka musokɔrɔba FC